Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sogo da gɛlɛyalen don Bamakɔ sugu caman kɔnɔna na. Sogo feerelaw ani sogosannaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni o ye tobilikɛlaw ye olu ye u degun da jira ka kɛɲɛ ni a baaraw ye. An ka jɛ ka u ka laseli dɔw lamɛn. Anguru ye 770 deta ye 4000 800 ama misi de gɛlɛyara misi kelen sɔngɔ ka gɛlɛ bibi na wa ale wa 770 donc n'i y'o san miliyɔn kelen ni kɔ n'i y'o san i ma s'a kɛcogo la a b'a essayer k'i minɛ dɛ i y'a faamu o de nana n'a ye quoi a ko ka ca quoi misi kelen fana passé fana b'a la dɛ misi kelen passé wari ka ca ka bɔ village la ka na misi kelen wari passé ka gɛlɛn parce que fɔlɔ misi kelen tun bɛ se ka na 1000 ni dɔɔni 2000 mais bi dɔw ka passé 7000 ye e k'o da o kan ka n'a feere i yɛrɛ b'a dɔn a ko a ka ca. Sogo kɔni ka gɛlɛn sa dɛ ni wari dira ma an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna min yɛrɛ kɛ walayi sogo ko in na u sera ka dɔ bɔ sogo sɔngɔ la kɔni a bɛ diya ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i taara ka taa nan san sisan ka sogo san sogo 100 ni ala tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma diya ye ala tɛ bɛɛ kun kelen kelen bɔ a ko kɛra baara ye dɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'a ko ye nɔgɔ. Sogo bi nana 800 la dépendant misi gɛlɛyara wa a kɛra sababu ye ka dɔ bɔ an yɛrɛ ka marché la nka n'i ma sogo feere 800 a wari tɛ sɔrɔ misi wari tɛ sɔrɔ bon misi fɛn o fɛn tun bɛ prix na a si t'a cogo la. An kɔni an bɛ kule ka jɛma wuli an bɛ jamana ɲɛmaaw o ka fara an ka maa kelen ka ko tɛ dɛ an kɔni ye dayirimɛ ɲininaw ye nka tɔɔrɔ dɔ bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye bouchers bɛ yɔrɔ min na bi tɔɔrɔ min b'an kan o de nana ni sogo gɛlɛya ye mais Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ presque Mali yɛrɛ fan bɛɛ dɔ farala sogo kan misiko gɛlɛya de nana n'a ye donc an bɛ ala deli ala k'an kisi gɛlɛya ma nka gɛlɛya n'a waati don n'a nɔgɔra ni misi nɔgɔra n'ala ni kira ka jɛ sogo bɛ jigin inshallah. An bɛ misi san gɛlɛya la u bɛ tila k'a feere an ma gɛlɛya la an nasannaw bɛ taa na san gɛlɛya la an yɛrɛ min b'a feere an yɛrɛ degunnen don ka tɛmɛ hali nasannaw bagan ka gɛlɛn wele kan mun bɛ ne folo ka se jamana kɔnɔden ma kɛlɛ in de ye bagan ninnu gɛlɛya bagan in kɛlɛ de y'a gɛlɛya an bɛ min ɲini an ka autorisation fɛ u ka dɛmɛ k'anw ma mun b'a to misi tɛ bɔ tant que misi bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ anw tɛ lafiya. Sen kɔni a gɛlɛyalen don sisan kosɛbɛ kosɛbɛ et puis sunkalo ɲɛkɔrɔla la fo ka na se an filɛ nin ye waati min na camanba de farala prix kan an yɛrɛ b'a ta a kunkolo complet de ta waati 25 000 20 000 et quelques sisan an bɛ ka ta jusqu'à 30 000 35 000 an yɛrɛ bɛ sen kelen feere jusqu'à 3 000 2500 non kɛmɛ naani fana bɛ dɔ sɔrɔ mais o ka dɔgɔ kosɛbɛ i y'a faamu a bɛɛ ye gɛlɛya kelen de ni kumana u b'a fɔ misi de don donc misitigiw fana b'a fɔ transport va et vient ma nɔgɔ sisan. Gɛlɛya min b'a kan tiɲɛ na saga ka fara saga ni ba ni misi kan tiɲɛ na a bɛɛ ka gɛlɛn sisan an tɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya yɛrɛ la halisa sisan nin ye ba de ye ba den kelen min filɛ ne yɛrɛ y'a san 20,000 bi a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a ka gɛlɛn sisan a ma nɔgɔ fiyewu an bɛ kɛ bi ka sogo yɛrɛ kilo feere bi 1200 baganmisɛnnin sogo tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ nkalon ma a ma nɔgɔ sisan bagan de ka gɛlɛn an ma kojugu a sogo bɛ san kojugu mais an tɛ bɔ nkalon ma an tɛ bɔ dɛ. N'a y'a sɔrɔ ko sogo da gɛlɛyalen don Bamakɔ kɔnɔna na maa caman ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni gɛlɛyalen don waati in na bɛɛ lajɛlen da bɛnnen don a kan k'a fɔ ko nasannaw kɔni olu gɛlɛyaba kɔni bɛ olu kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na.